Balawu juguman minnu bɛ senna Cisjordanie ni Bani Sirela dagalen bɛ yen, ni a bɛ danbɔ Bani Sirela ani Liban ye, ani Ameriki jamana ye gosili min kɛ ka ɲɛsin Yemen mɔgɔ murutilenw ma, ni o ye Hutiw ye, n'u kɔkɔrɔma donnen don ni Iran ye, olu ka bagabagali mun bɛ ɲini ka dankari fɛ jikan tagama la kɔgɔji bilenman kan, ye siranya ko ye mun bɛ kan ka mankan bɛ Israël ani Palestine ni ɲɔgɔn cɛ k'a lakalaya. Mɔgɔ hakɛ 250 ni olu minɛna dankarili in senfɛ, 132 olu bɛ Gaza hali bi, ni 25 o fagara Bani Sirela faamaw ka kuma la. Mɔgɔ 100 hakɛ olu sera ka kannabila sɔrɔ novanburu kalo laban na bande Gaza kɔnɔna la. Ni balawu in a ye mɔgɔ 24,000 ani mɔgɔ 100 o de bɔnɛ a nin na, a fan caman o ye musow, funankɛninw ani denmisɛnninw. Jate laban mun kɛra Hamas ka kɛnɛya minisiriso fɛ, ni Bani Sirela kɛlen don k'a ye ko jatigɛwale jɛkulu don, ni Bani Sirela Ameriki jamana ani farajɛ jamanaw ka kulu olu kɛlen k'u ye i b'a fɔ komi jatigɛjɛkulu. Kabini mankan daminɛna balawu Bani Sirela ani Palestine kaw ni ɲɔgɔn cɛ, dɔ farala a kalaya kan. Tɛnɛndon muso dɔ fagara ani a dɔgɔyalenba mɔgɔ 13 olu jogira u ka dankarili dɔ senfɛ mun kɛra mobili la Arahanana, ni ale bɛ Bani Sirela camancɛ la. Bani Sirela polisiw ka kuma la, u ko u ye Palestinien siganamɔgɔ 2 o minɛ.